Ne lajɛbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production sanfɛ ni wagati in na fo ka taa se Ondo TV kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, an ka foli a b'aw bɛɛ lajɛlen ye ni aw ka dɔgɔkun kibaru daminɛni min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Usumani Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na ni o bɛ bɛn juillet kalo tile 3 ka taa bila karidon na juillet kalo tile 9 dolo jate la an bɛ samiya kalo fɔlɔ de la. Samiya kalo fɔlɔ o tile 12 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 18 na doloba min nɔrɔ barikalen don o ye kalo ye. Kalo ale de nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di. Ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan minnu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye. Hinɛ bɛ kɛ ninnu yɔrɔ la ka ɲɛsin o mɔgɔ ɲɔgɔn tɔw ma. Olu ye dakanko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na. Bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka layidu timɛbaliyaw olu de bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na. Layidukanw olu tɛna na timɛ aw ka kɛ aw yɛrɛ ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ma kun ni aw yɛrɛ ye dɔrɔn gɛlɛyaw olu bɛ se ka sabati olu bɛ se ka bonya aw ka siraw kan. Aw kana aw jigi da mɔgɔw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka cɛsiri ani aw ka hakilina miiriw ani aw ka jateminɛw bɛ se ka fɛn minnu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Maa si ka wulikajɔ tɛna se ka o se aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun ti dɔgɔkun giriman ye aw bolo nka garisɛgɛ siraw olu lagosilen don ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu b'a ka ko la. Fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma layidukanw olu tɛna na timɛ. Layidukan b'a di mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ o siraw kan ka ɲɛsin aw ma wa aw ka wulikajɔw fanba aw tɛna jaabi sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dusukasiw olu kun dalen don aw kan. Kibaruya siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. N'aw bɛ se aw k'a ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw olu siraw ma jɛya ka ɲɛsin aw fana ma. Layidukan timɛbaliyaw dekun bɛ aw ka sira kan dibi bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fariganw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la aw ka se ka hakili to aw ka kuma fɔcogo la kamasɔrɔ aw dalakanw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka lagosi lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kibaruya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma wa yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔta bɛ aw ye. Aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu caman bɛna fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Yɛlɛda siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. N'i ye aw ye ka gɛlɛya min sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na. Kunkɔrɔta bɛ aw ye sira caman fɛ wa aw ka kibaruya dɔw tun bɛ yen nɔ minnu tun balalen don aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na birisa ɲagamiw olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nka garisɛgɛ siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka wulikajɔw olu tɛna na sabati i n'a fɔ aw b'a fɛ k'a laɲini cogoya minnu na. O b'a yira k'a fɔ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu layidukan ninnu waleyali olu siraw bɛna se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma. Dekun bɛ aw mɔgɔ minnu kan aw ka se ka baara kɛ ni aw yɛrɛ hakilinaw ye. O n'a ta bɛɛ fana dépenses walikungow olu caman olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na.
fo aw ka jateminɛw k'olu kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila janvier ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo sabanan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nka yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma. I bɛna ye k'a fɔ waribɔ kungo olu fana ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ bilankɔrɔ min bɛ aw kɔrɔ aw ka se ka hakili to olu la kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ aw yɛrɛ hakilina ko olu fana ka ca nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka aw bɛ se ka sira kelen ta ka se ka miiriya kelen ta o bɛ se ka aw dɛmɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la, a ka kan aw bɛna musaka o musaka kɛ aw ka se ka jateminɛ kɛ a la kosɛbɛ, n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna. Kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in yɛrɛ fana kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw. Balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ minnu bɛ yan n'aw ka jigiya sira ko minnu bɛ yen nin nɔ aw k'a bila ka don nata wɛrɛw kɔnɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasaw lase aw ma, n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dalakan minnu bɛ fɔ aw ye olu tɛna bɔ a siraw ma. O b'a yira cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ a sabatili bɛ se ka gɛlɛya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nka nin bɛɛ la aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, nka aw mago bɛ sɔrɔ minnu na o sɔrɔ ninnu sɔrɔli sumaya bɛ se ka don olu la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw. Scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka baara kɛlenw aw bɛna baara kolo gɛlɛya ka se ka baara kɛ cogo o cogo i bɛna ye aw tɛna jaabi sɔrɔ aw ka baara kɛlenw na. O b'a yira k'a fɔ aw ka baaraw olu bɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsiw, nka ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Aw kana dusu ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ dusu o bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka dɔgɔkun tɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw bolo, nka a ka ca la ni aw ye dusu bila ka se ka baara kɛ ni hakilinaw ye ani aw ka miiriyaw cogoyaw ani basigi a ka ca la aw bɛna se ka bɔda sɔrɔ aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ ni aw ko k'aw bɛ ko ta ni fanga ye dɔrɔn gɛlɛya bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Hali ni mɔgɔ ye kuma fɔ aw ma dusubɔ kumaw kamasɔrɔ olu ɲɛsinnen don aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, nka fo aw ka se aw dusu la o bɛ dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire. Siraso denw sagittaire kalakisɛw nin b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina caman o de bɛ aw la ka se ka waleya. O hakilina ninnu olu fo aw ka sira kelen de ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ko ko aw b'a bɛɛ waleya dɔrɔn aw yɛrɛ bɛna se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka mɔgɔ minnu fana kun dalen don aw kan olu ye jama nafantanw ye. O jama ninnu olu tɛna kɛ sababu ye ka se ka wasa ni kunkɔrɔta lase aw ma. Au contraire aw yɛrɛ de bɛna se ka waribɔ aw kunna ka se ka don olu kungow la. Jama minnu bɛ aw kun kan o jama ninnu tɛna nafa lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka o n'a ta bɛɛ fana aw ka ko ka di mɔgɔw ye a dalakanw olu lamɛnnen don. Aw ka jigi da aw yɛrɛ dalakanw kan. A dalakanw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasaw k'olu lase aw ma, nka aw ka sira kelen ta n'o tɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛna ɲagami aw bolo. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma fo ni aw yɛrɛ kɛra sababu ye ka dɔgɔkun ka ɲagami aw yɛrɛ bolo. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw. Capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw wasaw ale ni nisɔndiya ko olu caman bolo dalen don aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la kamasɔrɔ aw bɛ se ka wulikajɔ kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw ka laɲiniw ani ɲinifɛnw nɔfɛ ani ci min tun b'a ni mɔgɔ dɔw cɛ don tɛmɛnenw na ni o dɛsɛla ka ɲɛnabɔ dɔgɔkun daminɛ na aw bɛ se ka wuli olu ko ɲɛɲinini nɔfɛ. Kamasɔrɔ kalo o bɛ aw ka so kɔnɔ le 3 lundi le 3 ka taa se mardi le 4 ma kalo bɛ aw ka so kɔnɔ a ɲɛ ɲuman kan. O de bɛ aw ka wulikajɔ a n'aw ka wasaw a n'aw ka bonya kofɔ ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la. O b'a yira k'a fɔ aw ka aw hakili to aw yɛrɛ la
lundi ale ni mardi o barikalen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ fagonnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ jigiya siraw olu bɛ se ka sabati i n'a fɔ aw b'a ɲinina cogoya min na dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la jigiya siraw olu bɛ barika ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ garisɛgɛw olu siraw dayɛlɛlen don dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kalo o bɛ aw ka so kɔnɔ mercredi le 5 ale ni jeudi le 6 nin ye tile fila ye a tile fila kɔnɔna na aw bɛ se ka aw profiter aw ka wulikajɔw ani aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fariganbatɔ minnu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u bɛ se k'u hakili da mercredi ale ni jeudi kan u ka furako ɲɛw la ani u bɛ se ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔsow la ni don fila ni kɔnɔna na a ka ca la i bɛna ye fura minnu bɛ se ka sɛbɛn ka di u ma walima fura minnu bɛ di olu ma o fura ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka caman bɔ bana na a ka ja ka bana kɛnɛya yɛrɛ mercredi ni jeudi o barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛw fo ka na se dɔgɔkun camancɛ la olu ka girin ka ɲɛsin aw ma wa dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw kana fɔ diyagoya ko fo mɔgɔw ka sɔn aw hakilinaw ma kamasɔrɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun nata aw kan ka sɔrɔ minnu kɛ k'o sɔrɔ ninnu k'olu tiɲɛ aw ka dusuw bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw olu barikalen don dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de fɛ kamasɔrɔ layidukan minnu bɛna ta aw ye dɔgɔkun daminɛ na olu bɛna se ka bɔ a sira ma fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nisɔndiyaw ani bonya ni karamaw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kalo o bɛ aw ka so kɔnɔ vendredi le 7 ale ni samedi le 8 o bɛ bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw ka se ka aw ka wulikajɔw k'olu sabati ko ɲɛnama minnu b'aw bolo ka kɛ aw bɛ se ka kɛ nin wagati fila kɔnɔna na ni o bɛ bɛn vendredi ale ni samedi ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lajɛbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na ni o bɛ bɛn juillet kalo tile 3 ma ka taa se karido ma juillet kalo tile 9 o wagati kibaruya o de tun ye nin ka se ka aw ladɔnniya an bɛ samiya de kɔnɔna na samiya kalo fɔlɔ tile 12 o dafala ka bɛn bi ma nin dɔgɔkun in dimanche don o b'a kɛ samiya kalo fɔlɔ tile 18 o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ bakuruba jate la fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamakulu kunda a b'a yira k'a fɔ fo mɔgɔw ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon nin wagati in kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ni mɔgɔ minnu mago b'an na aw bɛ se k'an wele 73 35 28 89 n'i b'a fɛ k'i ka kunnafoniw dɔn dulo sira kan i bɛ se k'an wele nin nimero kofɔlen in na an bɛ dugawu kɛ o la ala ka jamana in basigi ala ka bɛn ani keleya ala ka nana ye jamana in kɔnɔna na mɔgɔ mɔgɔ i b'a fɛ ka jamana in dafiri mɔgɔ mɔgɔ hakilina jugu de b'i kɔnɔ ka ɲɛsin jamana in ma an b'a ɲini an daba fɛ ala ka i ka ŋaniyaw k'olu segin i yɛrɛ ma k'i bolo kɛ i kala ye mɔgɔ mɔgɔ de bɛ jamana in ka ɲɛtaga fɛ ala ka a sira ɲuman dayɛlɛ an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in basigi